Balimao, billet samedi 4 juillet 2026. Malien, ko ou est sondage de ke, Kaira Kafoko, Malien keme sarada, ko ma bi kononton anifla, ko luko ko asimi goita kube sa asimi goita no fe. Ko yo sondage ke ko Malien bebe asimi fe. Ou keleme ko de partager réseau fan be. Malien, angeni kuma mume. Ou ye sondage ke ko asimi goita ko Malien be asimi fe. Ou ya sondage ke a video refleni et anye sondage fla de me. Anye doye meja ou ka anye video de fana ko oye Maroko fin do Sahel voilà centre Sahel moko ko fana sondage ke ko Malien bishegini ko be transition fait ko Malien bi kononin to ko be sa asimi goita no fait Malien amenu kuma kan kala ambe tla ku jabi bonyani karama kono aw ne anga janga kuma kana me folo centre Sahel kan la yin kono odi ka maw da ko sunsun ka donga ko Malien hakina yi ayu hakina ga fin chamani ka jamana marachugo kanu ni hakila ngake fene president de la transition ka ko hakila ngalike anga tine nyamu ko bamenu be no shérif de nyono no hajara ko conseil président no mahmoud ko anu hakila nyoka ayu hakila ngake fe ambe do mina ko bi gere ya jumen de be gouvernement de la transition ka kanga nyesimi ma ko nyana baduna jabi munu solla bakru bala jamana marachugo transition tabulu est-ce que Mao fait la cour ou fait la côté aya soro keme sara aka chani bishigi mamu ko transition tabu ou fait la cour ankele ka Mao ninga faire président de la transition ou ka koka boma ko sobe de don ou ka ko boma ama boma fefu tian la o fene keme sara aka chani bikono ka mamu ko président de la transition ka abela jelen kuma me aton nte fe ko luji ko imam digo ko mogo ko kemezara ko mogo ne be imam digo fe yo kuma fa nte fe ko ro jis na fatola Malien ugo ko Malien ko kube asimi goita fe nete ni mogo nyera don ere nete ni mogo nyera don ere Malien ko Malien kemezara ko bi konontoni ko kube asimi fe oh Malien so fle aboligane fle ou kata boulevard fleni ni Malien be asimi fe ni Malien te asimi goita fe boulevard ka dayele mamunu be asimi fe ou kata boulevard la ou ka bo boulevard de c'est-à-dire que boulevard de Mali tribunalier bi sauf le abolikene fle ni Malien be asimi goita fe ay marché organisé ko mogo be asimi fe ko be kata nyogo soro boulevard la aga kayika ou labo ka sigaso ka ou labo ka yoro be labo aw ko kayo yala Mali fambe aw tara kidala aw sera kata kidala aw ko yala Mali fambe n'est-ce pas aw tara sigaso o ayeta boulevard la fanga ni Malien ba fa obedo boulevard de fait boulevard de l'indépendance ni mo be asimi fait ku kata nyoko soro boulevard la n'est-ce pas o comme mo munu ta asimi fait ou ka marfa ou da krefe ou ka betoye beka bo ou ka bela bla John de be asimi fait o lu kata nyoko soro boulevard la John de ko kata asimi goita fait o tigu fana kata nyoko soro boulevard la au de la be don ni Malien be asimi fait nous ta fait oye fenge folo voilà ça c'est ça oye fenge folo donc fen flana fana munye oye agnata flana e munye o jumen aye allo clédou amo fermé aye allo clédou ay to directeur fait ku ka téléphone na bla ko Malien kata kuma radio soula bourse ko na fra duba ko naka ko Malien kata kuma radio soula John de be asimi goita fait John ta fait aye Bamako radio privé bela bla ka barake indépendamment John de be asimi fait o la ba doni mo gomba asimi fait no ta fait fly sabana fana munye aye nako kadale mala ko Malien ba asimi goita fait aye ta élection na droango fana laje aw ka betoy aw kana mo gomine de beki présenter angan ski kalaje yala asimi mo Malien ba fait Malien ko be fle ou ben galon tege de la abada asimi goita ni ke komina meno sekere fa yana ko ou ben ko ndeke parce que sane be coup d'état kanata ko la quoi ou ba no ski bolo fla courage to robeta surasu be coup d'état kula donc ou ba ira de toujours comme mo be asimi goita fait pour que surasi were kana fo kabeta coup d'état ke olula et asimi de clé là
de Assimi ko jumɛn ke concrètement n'an bɛ se k'an bolo jɔ la ko Assimi de kɛ k'a hɛrɛ bɛ ka se maliyɛnw ma a ye taa f'u ɲɛna k'u ka taa fɛn kelen de yira fɛn min ni Assimi Goïta bɛ ka kɛ k'a hɛrɛ de bɛ ka se maliyɛndenw ma bi k'u ko yira dɔrɔn Assimi Goïta bɛ ka mun de kɛ bi ko Assimi ye nin kɛ bi ko maliyɛnw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ u ka t'u bolo jɔ o la n bɛna yɔrɔ wɛrɛ fana fɔ tuguni u ko Assimi Goïta ka fanga ka popularité b'a la n'est-ce pas mun na ni mɔgɔw y'aw critiquer a b'olu don kaso la ko u bɛ fɛ ka jamanadenw na muruti ni jamanadenw bɛ e fɛ jɔn bɛ se k'o mɔgɔ min bɛ e fɛ jɔn bɛ se k'o tigi la muruti e contre e ja tigɛ kun a y'a minɛ k'a kɔkɔ e bolila n'i ma bo kɛ i bɛ boli mun na mɔgɔ ko a y'a minɛ k'a kɔkɔ e sigilen balila ka wuli ka boli ne ma bo kɛ i boli kun kuma bɛɛ filɛ c'est-à-dire que ni ye yogoroya de quoi et puis e cɛw bin cogo juguyara koyi c'est maloya tɛ nkalontigɛ yɛrɛ maloya t'a la bilen quoi Assimi Goïta i bilama jelima ka goyi ko wulumusoni bobi nunu bɛ ka mun k'i la quoi mɔgɔ minnu bɛ ka nin kuma fɔ i jugu fɔlɔ ye nunu de ye a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛw t'i fɛ i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ tiɲɛ de fana taa ɲininaw nasɔngɔ ɲininaw de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko sondage ko bɛɛ bɛ président fɛ i lagalagatɔ i ɲi wɛrɛ palais kɔnɔ don dɔ la u b'i tigi minɛ k'i u b'i ti minɛ k'i c'est-à-dire u b'i minɛ k'i siri k'i dalen to sinɔgɔ la o y'o de kɛ Franck Gevel Hitler ka ministre de la propagande ou ministre de la défense deuxième guerre mondiale wagati la o tun bɛ nkalon tigɛ Hitler président ye Franck Gevel la ilaha illallah ale tun bɛ nkalon tigɛ ko Allemagne bɛɛ ko Hitler bɛ se ka diɲɛ bɛɛ minɛ ko Allemagne ɲɔgɔn tɛ ko Allemagne armée u y'u tɔ la fɔ Berlin minɛna cɛ ma se ka kuma i ɲi wɛrɛ dɛ i ɲi wɛrɛ ko maliyɛnw b'i fɛ ni maliyɛnw b'i fɛ mɔgɔw labila dɔrɔn marifa da kɛrɛfɛ i ka cybercriminalité da kɛrɛfɛ ko bɛɛ ka taa boulevard la e ko maliyɛnw bɛ e fɛ parti politique mɔgɔw e ko jama t'olu fɛ olu ye jama labɔ palais da la maliyɛn bɛɛ y'a ye u ye mɔgɔw wele ko ka taa boulevard la dɔrɔn e yɛrɛ sera k'u o bali ka Mali polisi bɛɛ labɔ ni maliyɛnw bɛ fɛ polisiw labɔ kun ka e to wagati min na e kun ni wagati min na docteur Sogɛli ko kalama i ka kunba ka premier ministre ya jala maliyɛn bɛɛ kun b'i fɛ anw de kɛra birifini ye k'i ko k'i jɛ k'i sanuya ka tulu mun i la ka parfum fiyɛ i la tellement danga b'a kɔ a y'a sama ka bɔ o parfum kasa la ka taga don wulubo kasa la wulubo o de munnen don Assimi Goïta i jelima ka goyi ko wulumusoni bobi maa si t'i fɛ bi a bɛ ka nin fɔ parce que a bɛ ka nin fɔ de ka yira sɔrɔsiw la n'a ko k'a bɛ se ma dɔrɔn maliyɛnw sɔrɔsiw a ye taa minɛ aw k'a siri a y'a Assimi minɛ ni kuranɛ cɛ sɔrɔsi mana Assimi minɛ bi jama bɛ bɔ ka taa boulevard la a bɛ fɔ Mali histoire la ka ɲɔgɔn jama ma deli ka bɔ ni cɛ Assimi minɛ an bɛ yɔrɔ na ko bi machine fɔ dɛ mɔgɔ an bɛ yɔrɔ na ko bi cɛ ni Assimi minɛ maliyɛn bɛ bɔ k'i soutenir a kana décourager dɛ n'a y'a sɔrɔ n'a ye occasion sɔrɔ dɔrɔn Assimi gɛn ka bɔ yen ani bɛɛ bloqué de pour que armée ka sara ɲa e ko k'e nana k'e ko ka di maliyɛnw ye e nalen e de ka fanga la tailleur caman yɛlɛmana ka kɛ télémane bolilaw ye e de ka fanga kɔnɔ e de ko maliyɛnw b'e fɛ e de ko k'e hɛrɛ lase maliyɛnw ma e hɛrɛ jumɛn lase maliyɛnw ma e bɔnɛkisɛ bere lase maliyɛnw ma e de nalen courant de bɛ tigɛ maliyɛnw na Assimi Goïta bɛ tile la ni citerne donna o bɛ k'i n'a fɔ lixi essence kɛra lixi ye courant kɛra lixi ye o kɛra Assimi tile de la e de Assimi Goïta tile la ministre de la défense ka t'o faga fa a fɛ yen e de Assimi Goïta tile la an ka aéroport attaqué la e de Assimi Goïta tile la ka sungurubaw ta k'olu entretenir ka nafolo ta k'o d'olu ma ka Mali marché ta k'o di sungurubaw ma e de y'o kɛ an b'o chapeau d'i ma ou bien maliyɛn ye fila de wa ou bien e bɛ ka kuma maliyɛn minnu fɛ ne kɛntari bɛ ka kuma maliyɛn minnu fɛ ni maliyɛnw bɛ Assimi Goïta fɛ ko maliyɛn 100 sarada ko maa 90 ko de bɛ e fɛ so filɛ a bolikɛnɛ filɛ k'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la kayikaw ka bɔ bɛɛ ka bɔ ni maliyɛnw b'i fɛ an b'a dɔn o de la ni maliyɛnw b'i fɛ k'u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard e tɛ se ka boulevard fa bi pour que ka palais fa a bɛɛ n'ala cɛ u bɛ wari de di mɔgɔw ma bi maa si t'i fɛ i ka plan dɔɔnin don i ja tigɛlen de don sinon nafa jumɛn bɛ nin kuma la a bɛ ka taa fɛ ko Imam Dicko mɔgɔ tɛ Imam Dicko fɛ ni Imam Dicko ka jama ko k'a bɛ bɔ kana taga polisiw la bɔ dɛ salon kɔrɔni Imam Dicko ka mɔgɔw ko k'u bɛ taa aéroport la ka taa kunbɛn a ye Mali polisi bɛɛ labɔ u ye Mali tenitigi bɛɛ la u ja tigɛlen bɛɛ u siranna aw ko mɔgɔ tɛ Imam fɛ mais ni Imam ka mɔgɔw ko k'u bɛ bɔ ka taa Imam kunbɛn aéroport la a bɛ tila k'olu bali
awo jamatu sinon folo Assimi Goïta kunte moko bali ka marche ke wati mina docteur Choguel ko kala maïga kumbe premier ministre la Assimi Goïta kunte marche bali ka marche ke a yɛrɛ de kuma fɔ Assimi Goïta a yɛrɛ kuma sigi ka yɛlɛ ni politicien ko ye marche ke mena exemple kelen dɔrɔn yira aw la Evelyn Jack ye marche organisé domina a y'an sigi ka yɛlɛ Evelyn Jack le ma Boubou Mabel nunu ni Evelyn Jack nunu kun bɛ marche ke Assimi Goïta contre la Mali politicien kun bɛ bɔ ko bɛ taa marche ke an kun b'u filmer ka yɛlɛ di parce que o don malien kun b'i fɛ o don halaladenw de kun b'i kɔ o don malien bɛɛ kun b'i kɔ parce que halalaw de kun b'i kɔ i ye halaladenw kɛlɛ ka taa ɲamadenw ni sogolondenw kɛ ɲɔgɔn kan denkolon den minnu wololi kɛra eretari ye Mali ma dangaden taɲinaw nkalontigɛlaw hɔrɔnkolon i taar'olu de ta k'o kɛ ɲɔgɔn kan k'e bɛ Mali jɔ n'o ye e ka fanga ma kɛ dɔwɛrɛ e ka fanga bilan filɛ nin ye i m'a ye nin ye Baturu Ɲang de ye yanni Assimi Goïta ka kɛ président ye Assimi Goïta ka bilan filɛ nin ye c'est-à-dire que Maliens ka taxi de donna k'o kɛ produit ye k'o mun la k'o jɛ et pas ale bɛ ka ɲatɛ i m'a ye a kun finnen don Assimi kɛra président dɔrɔn a jɛra i m'a ye e sunguruba entretien na e k'i jɔ k'e ye mun de kɛ bilan jumɛn bɛ e la mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ nin ye l'histoire va vous juger hadamaden kan ka maloya nkalontigɛ la aw bɛ bɔ ko Maliens bɛ Assimi fɛ ni Maliens b'a fɛ a tɛ taa élection organisée ni Maliens b'a fɛ pourquoi a bɛ ka politicien kɛlɛ politiciens ye jama labɔ aw ko fɔlɔ mɔgɔ kun tɛ politicien fɛ dɛ wagati min na docteur Choguel ko kala Maïga kun bɛ premier ministre la i o de kun y'i ka birifini ye Choguel Maïga ani Belle le cerveau o de Assimi Goïta ka moteur ye a n'a ka transmission Assimi Goïta y'a yɛrɛ moteur sama k'o b'a yɛrɛ la ka transmission bɔ yen mobili garelen filɛ mobili tɛ se ka bouger bilen ni mobili moteur b'a la tɛ se ka boli Assimi Goïta ye mobili de a moteur ye docteur Choguel de pas o bila ni danga donna sɛ ko a bɛ don muru jago de la Assimi Goïta muru jago a bɛ ka marifa bɛɛ jago sisan parce que danga den n'i y'a yɛlɛ hali sebe sanfɛ a bɛ cun dugu ma e ma dɔn bin cogo juguyara e de bɛ wari di mɔgɔ ma bi ko ka taga tɛgɛrɛ fɔ ko vive Assimi ni kuranɛ cɛ hali u ye bɔli min kɛ o don o taara wari de di mɔgɔ ma 1000 yɔrɔ dɔw la bilahi talahi ni Assimi bɛ mɔgɔ la bɔ bi u bɛ taa wari de di mɔgɔ ma maa si t'u fɛ ni mɔgɔ b'i fɛ a ye taa mɔgɔ wele boulevard la M5 kun bɛ jama la bɔ jama kun bɛ bɔ dɔrɔmɛ tɛ di malien si ma depuis anw kɛlɛ i tɛ se ka jama la bɔ bilen depuis M5 kɛlɛ a taara malien ka 20 tigɛ k'ale bɛ courant di malien ma ko wari minɛ ka tɔgɔ mara kuluba k'o don sunguruba la k'o don videomaniw na olu ka to ka malien kelenw buruja tuguni ko ala ka barika don e la e ye malien ka 20 tigɛ k'u ka taxiw tigɛ k'e bɛ courant d'u ma courant bɛ min Assimi Goïta nana tuguni ko Mali ye 500 milliards 500 de sɔrɔla lithium na o milliards 500 o bɛ yɔrɔ jumɛn bi o Assimi Goïta kelen de tile la soudeur de kɛra katakatani bolilaw ye baarakɛyɔrɔ datugula kurantigɛ sababuya la maa minnu y'an ka kuran wari fana soin k'o tigi la boli o ka taa Côte d'Ivoire u yɛrɛ somɔgɔw k'o la boli ka taa Côte d'Ivoire olu kana taa kaso la parce que olu somɔgɔ d'olu ye Assimi Goïta de tile la somɔgɔw de bɛ ka Mali nafolo soin olu tɛ taa kaso la mais ni mɔgɔ min ye mande o bɛ taa kaso la ko ala ka barika don e la o ma ye bolo k'an ye ɲamaden de ye an ye worotan den de an ye halala den de an ye hɔrɔn den de ne bɛ ka kuma mun fɔ cɛ bɛ duti don a la bilahi a ye ɲininka bilahi fɛn fila don soit hɔrɔn tɛ ou bien hɔrɔn den tɛ i bɛ taa sɔrɔ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen u faw ka o baw ka ɲi mais sarakadenw de don du sarakaw de don o mɔgɔw fana bɛ yen dɔw fana bɛ yen u bɔr'u fa n'u baw de la dɔw fana bɛ yen u ka du bɛɛ nkalontigɛ la dɔw ye nkalontigɛ u faw la u y'a u baw la ni fa bɛ nkalon tigɛ fa namaratɔ ba namaratɔ den bɛ kɛ namaratɔ de fa zon ba zon den bɛ kɛ zondennin de donc u b'a fa n'a ba de la o denw fana bɛ yen dɔw fana fa n'u ba ka ɲi mais u kɛra du jaga de ye u kɛra dangaden de o maaw fana bɛ yen bɛɛ ka tiɲɛ de fɔ an na n bɛ ka mɔgɔ qualité de walawala aw k'a dɔn quoi dɔw bɛ réseau kan malangoloya la i bɛ taa sɔrɔ u somɔgɔw ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ mais dɔw somɔgɔw bɔr'u somɔgɔw yɛrɛ de la donc il faut k'an k'u différencier quoi donc maliyɛnw Assimi Goïta de tile Assimi Goïta kelen kelen an nana anw de Assimi Goïta dɛmɛ docteur Choguel Kodar kun bɛ wagati min na an ye usine caman dayɛlɛ ka Kidali récupérer a ye Choguel janfa don min fɛn baara fɛn fɛn kɛra a bɛɛ binna a ye bɛn don kaso la ka Choguel don ni dangadenya tɛ i yɛrɛ moteur k'o bɔ k'o da Assimi Goïta kɛra mobili kolon garelen de ye maliyɛnw bolo a tɛ se ka bouger hali ni y'a pousser a tɛ taga ni mobili moteur b'a la a bɛ se ka bouger a bɛ gare de ni ala cɛ aw Assimi garelen de don a kɛra mobili kolon garelen de a tɛ se ka taa yɔrɔ si bilen parce que a moteur bɔra yen a moteur a vilebrequin a pneu a moteur ye
et Fengadi et docteur Shogel dit Assimi Goïta 4 transmission ou est belle de cerveau de et ne mobile transmission bala ka moteur bala ou mobile ko banindi Assimi Goïta ibana de ni ishele dan awa israna ibegen imasra ibegen foni saya dona lobe ko beraga do la mais ken ibegen de ne o fo malien be ga sebegada iye malo minke billahi fa be malo gele so amoga moga be qui soutenir ils vont tous répondre un jour que ce côté soit clair ni ko mogote imam fait ako malien te imam fait n'est-ce pas ataro fana fo ko malien kataka kaza sari kata karamogo blanco na figi dia la ko way ko mogote imam fait ni mogote imam fait ay permission di imam kanubago makuga bo ni imam digo kanubago ko kata nyogo soro boulevard la ay autorisation di be ma be kata nyogo soro ay allo clé du labla malien kata kuma radio sola ni malien be Assimi fait nous ta fait en bas do de la abulo ko mogo be jimi mu faire machité fait bête kerila il y a un président Kolo, président Kalontegala, président Kolo Masigi depuis à la Kamali Dab, Janfanti, à tête dans la camp bateau, n'a pas fien de bêtis. Jean Medaïla, bête kerila. Kali Karamogo va faire tranchon ka bengalo. Bête kerila de Ola, Magnana Bego Kayen Kalontegala Oudi. Evelyn Jack Flynn et Amarsique, à la guerre. Agnate Marsila. Voilà. Voilà, Anganame. Voilà. Ni marsike, ougatimina. Ni marsike. An yere kumeka yeloma. Jamama boyra tete be mogo biduruka. Ougatila ema marsi interdo parce que malien kumbi feo. Abdou Nyang numbe boraka kuma bubu mabel kuma te o mamufo. O do an kuma yele olumadi parce que an hakili kum sigilindu. Mais aw koko jama baw fe ni mogo mi yaw critiquer aw jabe tege balaw abote o kasola mais mogo kuma critiquer kunu o exemple do fleni bobu mabel ko kaye mogo keme flani bi woro fa Abdou Nyang bora ko farasini sira o kana o genga bo fangala o be fora Assimi ya me a 5 colonel o be ya me mo hakili kun sigilendo parce que o moteur kumbe no docteur Shogel ko kala mayga ou ka transmission kumbe no bel de cerveau danga denunu yo beboy no danga benunu ko Ali Assimi yela chefan ka techi ayo président barka banin dango président danga dema de gaski mali kono billahi tallahi e bi me kuma kele fa na Assimi fa mo nyana made de sa ko mo be dendo wolo kate kiyo de Assimi fa nye mumede ko Assimi fa mo nyana made ko Assimi bay mo nyana made ne ta don ye de modeli mu ye ko ama bo afala ama bo abala Assimi ba kumbe hina walde una ango cheni fo de Assimi ma ke amaka faye amaka bayi ne tara bora mogo mina bilay Assimi bora benga ay jore Assimi bora fe passer Assimi benga ne zondi ima nango dambele fen ni ma ya bora benga ni la bora mogo do la amaka faye wallahi Assimi fa nge mu meda abseka ken abseka ne mu ngani me ko Assimi faye mogo ngana madi wallahi ima ne te fen fo chokoroba ma ne fle ne te mogo ne te galon ro mogo so mogo la kwa mais ni ne mu yembo de fo Assimi fa nge mume ko mo nyana makudo Assimi fa sato ko kaka na Shogel Janfa journaliste borana ne akala malembe yame ay mo kilimbole ngane soso Assimi nunu ka kabila mo ko Assimi kika na Shogel Janfa mali doni baga be ko aw kana nyogo Janfa saraga de danga de ay Janfa ke na ma ka kunte lafia musoko mieto abulu ko fa ni batulu manya afle imago sara ita tolo donkui Mala ode kundo vio jena ba ke kwa kambe. Allah enene manyu